ye kuma minnu fo tubabukan na sisan n b'a fɛ ko kumabaw do tɔmɔtɔmɔ k'u yɛlɛma k'u fo bamanankan na pour que jamanadenw fanba ka se k'a mɛn an ye kuma minnu fɔ yan n ye kuma in daminɛ ni foli ye ka segukaw bɛɛ fo ɲɛmɔgɔw bɛɛ autorité politique autorité administrative diinɛ ɲɛmɔgɔw dugutigiw u bɛɛ fo k'a f'u ye ko président de la transition le colonel Assimi Goïta a ko ni sera yan k'an k'an jija k'a gɛlɛya ka ka foli kɛrɛnkɛrɛnya ka se aw ma k'a fɔ ko Segu bɛ baara min na bi k'a b'o kalama gɛlɛya min bɛ Segu région kan hali terrorisme kɛlɛ in an bɛ kɛlɛ min na bi dans le centre et le sud du Mali yɔrɔ caman la Segu région citoyen degu mun b'u kan k'a b'a kalama mais n'Ala sɔnna an ka l'armée an bɛ ka kɛlɛminɛnw minnu d'u ma sisan réorganisation stratégique de la direction c'est-à-dire ɲɛmɔgɔw soldats ɲɛmɔgɔw min bɛ baara la bi ani an ka soldats Ala barika la a tɛ mɛn o de bɛ an ŋaniya n b'a fɛ Ala ka nɔgɔya ma a tɛ mɛn lafiya bɛ na Segu région bɛɛ la k'a fɔ aw ye ko Mali opérateur économique u bɛ baara min na olu ni soldats ta tɛ kelen mais n'i ye jateminɛ kɛ soldats bɛ kɛlɛ min na bi a caman bɛ ka ni di pour que an ka se ka réunion kɛ yan lafiya la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a f'u ye ko Mali tɛ ɲinɛ u ko jamais mais n'i ye soldats ka baara bila n'i ye opérateur économique ta lajɛ ni soldats bɛ kɛlɛ la f'u ka dumuni kɛ f'u ka ji min jamanadenw yɛrɛ f'u ka se ka lafiya f'u ka dumuni kɛ f'u ka dumuni kɛ f'u ka ji min dumuni ko jɔn de b'a ɲɛnabɔ Mali la sɛnɛkɛlaw baganmaraw mɔnikɛlaw ani opérateur économique u bɛɛ ye opérateur économique n'i y'a fɔ opérateur mɔgɔw ɲɛna commerçants dɔrɔn de don ayi maa o maa n'a ka baara ye ka nafolo dilan pour que jamanadenw balo olu fana bɛ guerre min na i n'a fɔ armée bɛ min na donc président ko tous les acteurs économiques les opérateurs économiques sɛnɛkɛlaw baganmaraw mɔnikɛlaw commerçants industriels commerçants les grossistes les détaillants les moyens k'aw bɛɛ fo k'a fɔ aw ye k'aw bɛ baara min na a b'aw fo ka waleɲuman dɔn a la k'a bɛ ɲini aw fɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sunkalo min natɔ filɛ nin ye gɛlɛya min bɛ diɲɛ kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn mais an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka se ka a nɔgɔya maliyɛnw ma n tila k'a fɔ président de la chambre de commerce ma k'u bɛ baara min na u ye réunion in kɛ bi Segu ale de ko ye lahidu ta a sigilen k'a fɔ k'a kɛra président ye ko à partir de ce moment san o san n'a kɛra Bamako san filanan a bɛ kɛ région kɔnɔ a y'a daminɛ Segu n b'a fɔ o la k'a fɔ ko chambre de commerce delila k'a ka réunion kɛ Sikaso ni Mopti mais o couplera ni événement wɛrɛ mais k'a kɛ de façon statutaire k'a fɔ ko sisan chaque 2 ans k'a bɛ kɛ réunion la a bɛ kɛ région dɔ la a y'o décision ta n bɛ Ala deli a k'a nɔgɔya ma san wɛrɛ a ka se k'o réunion kɛ n'a ma kɛ Kidal a ka kɛ Menaka a ka kɛ Tawdeni ou bien ka kɛ région kura wɛrɛ la en tout cas a ka kɛ région min na min b'a yira ko maliyɛnw farala ɲɔgɔn kan maliyɛnw kɛra jamana kelen farafari min b'an ka jamana la ani sira min bɛ yen ka taa région la k'o banna an bɛ baara kɛ an b'a deli Ala fɛ a k'a nɔgɔya ma pour que se ka réunion kɛ la prochaine année dans une région à l'intérieur n tila k'a fɔ a ye doléance dɔ fɔ yan ko gouvernement kun delila ka 50 hectares d'u ma pour ka baara yɔrɔ dɔ jɔ o yan
ko gɛlɛya b'o la n ko a ma ko ne t'a dɔn min gɛlɛya jumɛn de b'a la mais ne bɛ min fɔ a ye n'a seginna a ka na ni nin gouvernement responsable ka sigi ni gɛlɛya min b'a la n ka fɔ ɲɔgɔn ye n'a bɛ se ka kɛ a ka kɛ n'a tɛ se ka kɛ fana a ka fɔ k'a tɛ se ka kɛ ka solution ɲini a la parce que problème tɛ solution tɛ min na o ni partenaires ŋaniya ka ɲi solution bɛ sɔrɔ problème bɛɛ la n'i ye taamasiyɛn kelen d'a ma ale tun bɛ ne fɛ Dubaï an kun taara réunion ba dɔ la an ye discussion caman kɛ ni maaba caman ne ye taamasiyɛn kelen d'a ma k'a yira la u b'a fɔ ko Dubaï Port World o y'u ka société ba dɔ don min bɛ port dilan jamanaw bɛɛ la k'u kun ye port san k'u ye yɔrɔ san k'a kɛ port ba de k'u ye 35 millions de dollars y'o sara gouvernement ye 3 milliards ko y'a kɛ ko 35 millions de dollars ko u y'o sara ne k'u ma n'i y'o jate 35 millions de dollars dɔw yɛrɛ ko 3 milliards de francs CFA ne ko 20 milliards ko 3 milliards hali n'a kɛra 20 milliards a kɛra 3 milliards a kɛra 20 milliards kuma tɛ montant kan o gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na ko u y'u ka wari sara k'a bɛ san caman bɔ olu tɛ ka u ka port sɔrɔ u ka port don n k'u ma ko gɛlɛya min b'a la n bɛ dɔ fɔ aw ye a la gɛlɛya fɔlɔ ka 1000 hectares san hectare 1000 k'o san hali 20 milliards jango do ko 3 milliards 500 n ko a ma e yɛrɛ ni ala cɛ aw ka jamana la o bɛ se ka kɛ yan k'o tɛ se ka kɛ o ko pour que a bɛ kɛ Mali la n ko a filanan est ce que Mali opérateur bɛ se ka wuli ka na aw ka jamana la ka hectare 1000 san k'a sɔrɔ dugu 13 de bɛ yen jamanadenw min bɛ yen a bɛ tɛmɛ 1000 kan k'u bɛ gɛn ka bɔ yen ka place nin di dunanw entreprise dɔ ma est ce que aw ka jamana la aw bɛ sɔn o ma a ko non k'olu tɛ se k'o sɔrɔ n ko pour que a b'a fɛ o ka kɛ Mali la n ko a ma a sabanan est ce que maliyɛnw bɛ se ka wuli ka na yan k'a ka entreprise jɔ hali aw ka jamana den kelen t'a la olu bɛ se ka don o capital la hali ne ye port in jɔ jɔn de bɛ na ka conteneur n'a ka marchandise bila o port in kɔnɔ Mali opérateur économique donc n ko a ma n bɛ min ɲini fɛ comme i y'a faamu sisan gɛlɛya min b'a la parce que population tɛ se ka gɛn u ma dédommager u ma recaser donc i bɛ se k'i ka délégation bila ka na e ni Mali ministre des transports des infrastructures ministre des domaines ministre des finances chambre de commerce a bɛ sigi n'aw sigira n'aw ye problème bila tabli sanfɛ ni Mali nafa b'a la ni Mali opérateur économique nafa b'a la solution bɛ sɔrɔ a la i y'a fɔ a ye donc Mali dayɛlɛlen don a bɛ se ka na même la semaine prochaine i y'a a contact t'a ma ale ni ministre des infrastructures n'u b'a fɛ ka na o ka na problème a bɛ se ka ɲɛnabɔ peut-être maximum dans 1 mois à 2 mois o ye exemple kelen exemple caman bɛ yen hali émirate PDG n ko a ma ko maliyɛn min bɛ taa Dubaï dɔgɔkun o dɔgɔkun kalo o kalo peut-être a bɛ tɛmɛ 1000 kan pour que aw tɛ na directement n ka jamana kɔnɔ u ye min fɔ aw ye n tɛ se k'a fɔ jamana mais a bɛ mɔgɔ dabali ban o ni n fɔr'u ye pour que aw tɛ na n ko ni n fɔra a ye nkalon de ye a ye na minnu b'a fɔ u k'aw kana na olu yɛrɛ ka avion bɛ na don o don Mali la donc u ko a kɛ directeur ma n'i b'a fɛ hali semaine prochaine i k'i ka délégation ka na Bamako an b'a dilan a bɛ se ka na directement comme ça maliyɛnw tɛ na sɛgɛn ka transit kɛ Tunisie fɛ ka transit kɛ Ankara ka transit kɛ Maroc transit kɛ Paris u bɛ se ka taa directement o b'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya caman bɛ yen ni gouvernement ni opérateur économique n'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u bɛ se k'a ɲɛnabɔ n tila k'a fɔ a ye ko olu bɛ baara min na sɔrɔdasiw bɛ kɛlɛ la ka lakana sabati jamana kɔnɔ olu fana bɛ baara min na
opérateur économique bɛɛ parce que n'i y'a fɔ opérateur économique maa o maa n'a bɛ baara kɛ ka nafolo dilan sɛnɛkɛla bagamaralaw mɔnikɛlaw jagokɛlaw kɛnyɛrɛyew les importateurs les industriels a bɛɛ olu de bɛ nafolo dilan pour que soldats ka se ka dumuni kɛ o front ka ji min jamanadenw ka se ka dumuni kɛ donc olu fana u b'u jɔ yɔrɔ fa guerre in na k'u fo o la ka tila ka Mali artiste fo minnu bɛ dɔnkili kɛ minnu bɛ sɛbɛn kɛ minnu bɛ journalistiya kɛ minnu bɛ enseignant kɛ les acteurs du cinéma les chanteurs les artistes olu de bɛ mɔgɔw hakili ɲuman don maliyɛnw dusukun na k'u lafarinya u kana siran a tora k'a bila maliyɛnw hakili la k'an tɛ se ka foyi kɛ ni tubabu man dɛmɛ o la hali an ka lakana tɛ se k'o kɛ an b'a fɛ k'a yira ko Mali bɛ se ka maliyɛnw comme les autres nations n'an y'an jɔ an jɔyɔrɔ n'an dalen an yɛrɛ la an bɛ se k'an jɔyɔrɔ fa an bɛ se k'an jamana dilan mɔgɔ minnu b'o don jamanadenw dusukun na u hakili la o ye mɔgɔ minnu bɛ dɔnkili kɛ minnu bɛ cinéma kɛ minnu bɛ journalistiya kɛ ka jamanadenw lafasa ka janjo kɛ maliyɛnw ye pour que ka da u yɛrɛ la parce que jamana o jamana a ka fanga fɔlɔ ye mun ye jamanadenw ka da u yɛrɛ la o de kun bɔra maliyɛnw la ko an tɛ se an yɛrɛ la an tɛ se k'a kɛ n'u m'an dɛmɛ an tɛ bi Assimi Goïta ko n'aw y'a dɛmɛ ala barika la yanni transition in ka ban a taamasiyɛn bɛ yen déjà aw ɲɛ b'a la yanni transition ka ban maliyɛnw bɛna dɔn k'u bɛ se u yɛrɛ la comme toutes les autres nations u ka danbe n'u ka hɔrɔnya a bɛ sigi u ma n tila k'o de f'u ye k'a f'u ye ko sanction min kɛra Mali kan o sanction in tɛ segin a kan tɛ kuma caman fara parce que aw bɛ ba dɔn sanction in ma taa k'a fɔ transition élection o bɛ kuma de sanction in taara de ka transition in dafiri ka na ni ɲɛmɔgɔ wɛrɛ maliyɛnw y'a yira ala y'a yira k'u ma sɔn maliyɛnw y'o yira le 14 janvier k'a fɔ k'u ma sɔn o de kama n bɛ to k'a fɔ ko an tɛ siran maa si ye an bɛ siran ala ni peuple malien n'olu tɛmɛna la an tɛ siran maa si ye pour que an ka se k'o fɔ k'an jɔ k'a fɔ c'est parce que an b'a dɔn ko maliyɛnw b'an kɔ a y'o yira le 14 janvier ka maliyɛnw bɛɛ fo o la mali musow n'a cɛw k'u bɛɛ fo ka jeunes fo ka tila k'a f'u ye ko n bɛ min ɲini u fɛ sunkalo nato an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi jamanaba minnu bɛ blé production ba kɛ diɲɛ kɔnɔ u bɛ guerre la bi donc importation tɛ yen donc gɛlɛya min bɛna jamana kɔnɔ pétrole ko carburant ko fana a bɛna gɛlɛya o fana ye opérateur économique fo parce que a bɛ kunu dɔrɔn olu ni ministre des finances sigira k'a lajɛ mun de bɛ se k'a kɛ pour que ka ko nɔgɔya maliyɛnw denw ma an ye min ye o man ca jamanaw la n bɛ pétrole dɔrɔn de ta d'aw ma yaro n'i ye pétrole importé i ka bénéfice bɛ yen gouvernement bɛ min sɔrɔ o fana bɛ yen ani transporteurs ni minnu bɛ transit kɛ bɛɛ sɔnna ka dɔ bɔ a ka sɔrɔ la dɔɔni dɔɔni gouvernement y'a ka taxe caman bɛ 80% y'u bila opérateur économique dɔw ye fo 50% fo 40% olu yɛrɛ ka bénéfice u y'a bila pour que an ka se ka bɛn k'a nɔgɔya maliyɛnw denw to ma n'i y'u fo o la k'u waleɲuman dɔn k'a f'u ye ko n'ala sɔnna n'an continue k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma nin na an ka soldats u bɛɛ kɛlɛ u b'a gagner n'ala sɔnna mais hali ni soldats ye jamana bɛɛ minɛ ni jamana ma baara jamanadenw ka baara kɛ ka baara sɔrɔ ka dun ka fa kɛ jamana tɛ lafiya o de mɔgɔ minnu b'a kɛ k'a sinsin o de ye opérateur économique ye sɛnɛkɛlaw bagamaralaw mɔnikɛlaw commerçants industriels n y'u fo dan tɛ foli min na i ye kuma barikama minnu fɔ kuma minnu fɔra a kumabaw n y'o de fɔ yan bamanankan na pour que minnu tɛ tubabukan mɛn u ka se k'a mɛn hakɛto b'a la sali ala Muhamadu